Arabu kalanaw ka sanfɛ kalanso min bɛ ni a tɔgɔ ye Kankun Musa olu ye sigi ka fɔ ba dɔ boloda sɔgɔmada in na u ka kalayɔrɔ kofɔlen kɔnɔna la wasa min ye madrasadenw ye olu ka kalankɛminanko u bɛ se ka sabati cogoya min na. Ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ commissaire Isiaka Tunkara ale tanyanen kɔfɛ wulikajɔ tɛmɛnen in na halisa min kɔni ye mankan ani funteni bɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen. An ka jamana kɔkan kibaru la Nigeria kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lakana sabatibaw ye baɲumankɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma action contre la faim ni olu ka baara ye kɔngɔ kɛlɛli ye u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wasa u na se ka bɔ Maiduguri cogoya min na. Kunnafoni bakurubaw ye olu de ye an bɛna dɔ fara minnu ka di aw ma bi sibiri dɔ Muharam kalo tile 21 hijira san 1441 aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Ni ye communiqué ye an ka bi don kibaru bɛna dayɛlɛ ni min ye ni a bɔra jɛkulu min yɔrɔ olu yɛrɛ bɛ wele mouvement des jeunes talents pour la prévoyance du centenaire des indépendances o kɔni ye jɛkuluba ye denmisɛnnin jɛkulu don minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jamana in yɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ se ka segin a ma cogoya min na. Communiqué kɔnɔ kuma kɔni ye nin u ye a jira k'a fɔ min ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni a tali san 59 filɛ nin ye ko olu bɛ foli ni tasi kɛ ni ka bila maa minnu ka wulikajɔ fanba kɛra an ka jamana a bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na. O hukumu kelen kɔnɔna la u ko olu bɛ a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ nin dekun waati ninnu na ko a ka kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka ŋaniyaw kɛ kelen ye wa o kɔfɛ u ye a jira k'a fɔ u n'a tasibila kɛ ka kɛɲɛ ni maa o maa ni o de ni tora kabini dantɛmɛwalew daminɛna anw ka jamana kɔnɔ san 2012 kabini sarawisi la fo ka se an ka jamanadenw yɛrɛ ma wa u ye a jira k'a fɔ ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ni an sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma o bɛna kɛ sababu ye jamana in ana se ka se sɔrɔ jugu ka cogoya min na. Ni jɛkulu in ko u bɛ a ɲini an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wasa min ye an ka jamana a fanga u ka se ka dɔn bɛn ani basigi kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ wa u ye a jira k'a fɔ olu kɔni dalen don a la k'a fɔ min ye anw ka jamana ni o ye Mali ye halisa fɛn caman bɛ yen an bɛ se ka diɲɛma kalan min na o hukumu kɔnɔna la u ye a jira k'a fɔ Mali denmisɛnninw kɔni labɛnnen don wasa min ye Mali kɔni a basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɔni ye yɛrɛma hɔrɔnya o na se ka sabati cogoya min na u ko u bɛ a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka nisɔndiya ka kɛɲɛ ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ min ye nin ni o ye 22 septembre ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana marabolo ɲɛma Dr Bubu Sise kunu min ye primature la a ye bolonɔbila kɛ gafe dɔ la min bɛna kɛ sababu ye ka se ka kuran don Mali dugumisɛnnin caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in kɔni kɛra Mali minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ kuranko ma ni o ye Sambu Wage hakaja bangi min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni o ka wulikajɔ bɛna kɛ sababu ye kuranko in na se ka sabati an ka dugumisɛnninw na cogoya min na ni o ye Banque mondiale ye o ɲɛmaaba yɛrɛ Sukeyina Kane ale kun bɛ kɛnɛ kan Sumu Yatara ale bɛ sereya tɔw bɛɛ lajɛlen di an ma. An ka ministru ka ɲɛma Dr Bubu Sise a ye sigido kɔni kɛ a yɛrɛ ka cakɛbonso la n'an b'a fɔ ma ko primature sigi in kɛnɛ kan ministri min bɛ yen nɔ n'a ka baara bɛnnen don kuranko ani jiko ma n'a tɔgɔ ye ko Sabu Wage ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se maa min bilalen don an ka jamana kɔnɔ ka ani Banque mondiale yɛrɛ ka kɔɲɔ ɲɛnabɔ n'an b'a fɔ ma Sukeyina Kane ale fana tun bɛ yen ni sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa nɔgɔya bɛ se ka don jiko ani kuranko la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ o n'a nasira la an ka ministru ka ɲɛma Dr Bubu Sise a y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna don togodala dugu ma yaasa u bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogoya min na ani fana u bɛna se ka kuran sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la nin baara in bɛna boli région damadamani kan mun bɛ tali kɛ Kayi Kulikoro Sikaso Segu fo ka taa se Mopti ani Kɔna yɛrɛ dugu dɔ ma u ma ɲina Kurezi ani Jafara bɛɛ fana kɔ yaasa ni laɲini minnu bɛ yen nɔ ka se ka sabati an ka minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 13 ani koko de bilalen don sen kan o kɔfɛ mun kɔni ye an ka minisiriw ka ɲɛmaa ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛn ta ni k'a ɲɛsin Banque mondiale yɛrɛ ma sabula a y'a jira k'a fɔ olu wulila ka se ni banki kofɔlen ma waati o waati a sera k'a dɛmɛ kɔni don olu ma ko ne y'a ta k'a lajɛ kabini san 2019 kɔni baara daminɛna olu ni Banque mondiale cɛ k'a sera ka sefa wari miliyari 218 bɔɲɔngo de kɔni di olu ma u ka baara kɛ n'a ye o kama Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale bɛ bɔ ka Banque mondiale mɔgɔw kɔni fɔ u ka danaya ninnu na o kɔfɛ Sukeyina Kane ale fana ye laseli dɔw kɛ ale ka kuma na ko 100 sara la mugan
bonyongo n'ala sɔnna ma ni san 2019 olu bɛna se ka courant ani ji kɔni sɔrɔ nɔgɔya la k'olu kelen don ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan yanni san 5 bonyongo cɛ Mali bɛ ni gɛlɛya mun na jiko ani courant ko la o bɛ se ka nɔgɔya sabula ko ni olu yɛrɛ ka baara ta k'a lajɛ k'olu kɔni sera ka antenne mun bɛ courant kɔni di dɔgɔtɔrɔsow ma fu k'olu sera k'o 8,000 de kɔni di ɲina ni sigi in kɔni kun cɛra ni nisɔndiya ye sabula maa o maa tun bɛ sigi in kɛnɛ kan u bɛɛ ka laɲini kun ye kelen ye mun de ye courant ani ji o ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. Ni an bɔra primature la an bɛ taa Gawo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya sabatili ma ni o ye Michel Amala Sidibe a ye wulikajɔ dɔ kɛ wa a kelen kun tɛ min ye an ka lakana sabatibaw fo ka taa se maa minnu ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya sabatili bɛɛ lajɛlen ma fo ka se Faransikaw ka kɛlɛbanjɛkulu min bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye force barikanimaw ye wasa ana se ka Gawo cogoya bɛɛ lajɛlen lajɛ hakaja Gawo maire yɛrɛ kun bɛ yen nɔ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya sabatiliko ma a ko fo ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔtɔrɔso min ni a jɔra Gawo san 2018 baaraw na se ka kɛ a la cogoya min na wasa maliden minnu bɛ Gawo u ka ni kɛnɛya o na se ka sabati Ali Kulibali ka seereyaw an ka ɲɛmadaw fɛ. Mali kungo kibariyaw la Mali ministre mi be n'u ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ɲanabɔli kɔnɔma n'u ye Michel Amala Sidibe ye a jirala k'a fɔ fɛn ye Michel Amala Sidibe a ye wulikajɔ kɛ ka se fa ka se fɛn ye Mali kɔrɔfɛyanfan kɔnɔma kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye Gawo ye yaasa ka se ka taa a ɲɛda yɔrɔ la yɔrɔ min ni u b'a wele ko hôpital de nouveau D de Gawo n'u ye kɛnɛyaso min bi Gawo ni fɛn ye a kulomakarila kabini juillet kalo san 2018 kɔnɔna na yaasa ka se ka a ɲɛda o kan cogoya min na Michel Sidibe a jirala k'a fɔ ko a tala a ɲɛda kɛnɛyaso min kan kɛnɛyaso in yɛrɛ a bilala sen ka cogoya jumɛn na a jɔla cogoya di a jirala k'a fɔ ko fɛn ye bɛnkan sɛbɛn dɔw de bɛ yen min tɛmɛna Mali gouvernement ani Union africaine n'u ye diɲɛ seleke naani jɛkulu ye n'u ye farafinna kɛlɛyan tɔn ye n'u ye Union africaine ye ni kasabi yɛrɛ bɔla fɛn ye Corée du Sud fɛ yaasa ka se ka fɛn ye ni kɛnɛyaso in nouveau D de Gawo ka se ka a bila sen kan cogoya min na a jirala k'a fɔ ko fɛn ye ni kɛnɛyaso in n'i y'a ta k'a lajɛ a ka kɛnɛyaminɛw minnu b'a kɔnɔ ani a kan ka se ka baara minnu kɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen ko fɛn min don baarabaw de bɛ kɛ a kɔnɔ baara minnu ni u bɛ diɲɛ seleke naani dɔgɔtɔrɔsobaw fo ka taa se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔsobaw a bɛ don olu bɛɛ lajɛlen ka minɛnw kɔnɔ ka jira k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'u ye dɔgɔtɔrɔsobaw ye olu bɛ se ka baara minnu kɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin kɛnɛyaso in ye n'u bɛ Gawo niveau D de Gawo ko a bɛ se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ko barisa ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye a kɛcogoya ko a bɛ sariyaw kɔnɔ a bɛ se ka fɛn min ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko nin kɛnɛyaso in yɛrɛ a bilali sen kan ko a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ka se ka dɛmɛ kɔni don fɛn min ye Mali finitigilakaw kɔni ma n'u ye faamaw ye furata nasira fɛ ani fɛn min ye jamanaden gansan minnu bɛ Gawo olu fana ka se ka fɛn min ye olu fana kɔni dɛmɛ wa a jirala fana k'a fɔ ko o bɛ se ka maa minnu fana bɛ yen ni olu kan ka na cɛncɛn fuga lakanani kɔnɔna farafinna kɛlɛyatɔn yɛrɛ tɔgɔ la a jirala k'a fɔ ko a na se ka olu fana kɔni dɛmɛ fɛn min ye ka se ka o kɔni ka furakɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ a jirala k'a fɔ n'i ye nin kɛnɛyaso in kɔni ta n'u ye niveau D hôpital nouveau D de Gawo n'i y'a jateminɛ a kɔnɔna na ko fɛn min ye banabaatɔ da dilan muga bɔɲɔgɔnko o de bi a kɔnɔna na o bɛ min wele ko bloc opératoire ni o ye maaw kɔni kɔnɔna bi da yɛlɛ yɔrɔ min na ka se ka bana kɔni ta ka bɔ o kɔnɔ ko o caman ba a kɔnɔ fo ka taa se salle de consultation ma n'u o ye bana bi sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na ko o fana o caman bi dɔgɔtɔrɔw ni u bi bana sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na o so caman fana kɔni bi a kɔnɔ fo ka taa se fɛn min ye furaw bila yɔrɔw fo ka taa se fɛn min ye fɛn wɛrɛ bila yɔrɔw n'u b'u wele des salles de stockage ko olu caman bi o kɔnɔ fo ka taa se laboratoire ni o ye bana sɛgɛsɛgɛ yɔrɔw ye ani fo ka taa se fɛn min ye mansimafɛn minnu bɛ yen n'u bi bana kɔni sɛgɛsɛgɛ ani minɛn minnu bi kɛ sababu ye ka banaw sɛgɛsɛgɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o so caman ko o bɛ a kɔnɔ wa a jirala fana a minɛn ɲɛnama bi sɔrɔ fana a so kelen kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa a jirala fana k'a fɔ maa t'a a laɲini kɛ nka maa si kɔni tɛna se ka boli ka a dan subila yɔrɔ ko o caman fana bɛ a kɔnɔna na wa a jirala fana k'a fɔ o b'a subila yɔrɔ yɛrɛ wele ko morgue de 10 places maa tan bɔɲɔgɔnko ko o na se ka don a kɔnɔ ko o fana bi o caman bi a kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko n'i ye nin kɛnɛyaso in yɛrɛ jateminɛ ko a fɛn min ye a kolomakarila ko a bɛ kalo 15 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ wa a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ hali sisan ko a kɛnɛyaso ko a kɔni kun ma bila fɛn min ye baara la fɔlɔ ni u b'a wele ko opérationnel ko a kɔni kun ma bila baara la o de ko kun kɔnɔ fɛn ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko kɔni ma n'u ye Michel Amala Sidibe ye ale kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ka taali senfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ani fo ka taa se ministre min ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye nin cakɛ yɔrɔ ɲuman in ni a kɔni ka baara ye ka se ka maaw kɔni lafiya cogoya
min na ko o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ a na se ka baaraw kɔni kɛ cogoya min na wa ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni nisɔndiyalen don ale ka minisiriya waati ale ka nin cakɛyɔrɔ in kɔni sɔrɔ a b'a ɲini fana ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin kɛnɛyaso in a na se ka baara kɔni daminɛ cogoya min na a y'a jira fana k'a fɔ ko a ka foliba bɛ fɛn min ye Mali finitigiw ka minisiri ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka minisiri ko o ka foliba bɛ u ye fo ka taa se Mali gouvernement ma bɛɛ lajɛlen ma wa barisa a y'a jira fana k'a fɔ maa adamaden ko kɛnɛya ko o fana ye ko ye min kɔni bi bɛn ani keleya sabati wa ko ni maa min bɛ yen bana bi a la wa kɛnɛya tɛ a wolo kɔnɔ na o ma nasuguya ko a tɛ se ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa lakana na se ka sabati cogoya min na o tigilamɔgɔ tɛ se ka fɛn min ye lakana kɔni sabati wa fɛn min ye Michel Siribe a y'a jira k'a fɔ ko u kɔni na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛmɛ kɛ yaasa fɛn min ye nin dɔgɔtɔrɔso ye nin kɛnɛyaso ye a na se ka minɛw caman kɔni sɔrɔ cogoya min na ani maa minnu bɛ yen ni minnu kɔni ni diɲɛ serege naani kɔnɔ maa minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sabina don a kɔnɔna na cogoya min na ko na o ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye Général Boubacar Dambélé ni ale ye finitigi jalabatigi dɔ kɔni ye ni ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don k'a jira k'a fɔ ko a kɔni na kɛ sababu ye ale ka finitigiw kɔni ma gawo a kɔni ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a na kɛ sababu ɲuman ye finitigiw ma fo ka taa se jamanaden gansanw kɔni ma wa a y'a jira fana k'a fɔ a dan b'a la k'a fɔ ko fɛn min ye nin kɛnɛyaso in ko ani fɛn min ye o bɛ min wele hôpital du rôle 2 ni o ye Faransi fɛn min ye finitigilaka minnu bi Mali kɔnɔ n'u b'u wele ko force Barkhane olu ka kɛnɛyaso n'u o ye hôpital 2 ye ko ale kɔni n'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni n'a bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka baara ɲɛnamaw kɛ cogoya min na o kɔfɛ fɛn min ye Michel Siribe a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa a ɲɛda fɛn min ye Faransi force Barkhane olu fana ka kɛnɛyaso kɔnɔ na a ye min kɔni jateminɛ o ye laboratoire ni o ye bana sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ fo ka taa se scanner ani fɛn min ye salle d'hospitalisation maaw kɔni banabaatɔ bi da yɔrɔ min na ko o ɲumanw ani o caman bɛ o yɔrɔ fana kɔni na o de kɔfɛ fɛn min ye Michel Siribe a ye laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye hôpital niveau 2 de Gao ko ani fɛn min ye fo ka taa se hôpital rôle 2 de force Barkhane ko ale kɔni b'a laɲini k'u fɛ o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ o ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye hôpital rôle 2 de force Barkhane o ɲɛma o kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna da ka bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ dama tɛ koyi k'a fɔ ka ɲɔgɔn dafa ko olu tɛna dan o dama ma koyi o na ko bɛɛ lajɛlen fana kɛ ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa denmisɛnninw olu kɔni na se ka kalan jɔlen kɔni sɔrɔ fɛn min ye kɛnɛya ta nasira fɛ ka maaw kɔni kala o la cogoya min na a jirala k'a fɔ kalo 6 kalan ɲɔgɔnna ko u kɔni bɛ se ka o kɔni kɛ fɛn min ye hali denmisɛnninw kunna yaasa u na se ka kɛnɛya kɔni nafa kɔni ani ka a kalan nafa sɔrɔ cogoya min o kɔfɛ fɛn min ye minisiri Michel Siribe a y'a kunsin fɛn min ye Gao dɔgɔtɔrɔsoba kɔni ma ni u b'a wele hôpital régional de Gao ni o dɔgɔtɔrɔso waati tɛmɛlenw kɔni na o kun kɛn bɛ fɛn min ye diinɛ kanagɛlɛ tigilamaw olu ka maaw kɔni burujali kɛ yɔrɔ kɔni ye ni o minɛnw bɛɛ lajɛlen ka ci ka yɛrɛkɛ a jirala k'a fɔ ko o kɛnɛyaso ko a kɔni ye a sen sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye cakɛ yɔrɔ dɔ fɛ ni u b'a wele ko Croix Rouge International olu kɔni ye ani fo ka taa fara fɛn min ye cakɛ yɔrɔ wɛrɛ maaw kɔni kan olu bɛɛ lajɛlen ye bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka Gao kɔni fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsoba ka se ka a wuli ka jɔ cogoya min na Gao kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jamana camancɛ bolo la ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ an ye a fɔ bakurubaw la commissaire Isiaka Tunkara ale fatuli kɔfɛ halisa min kɔni ye furukufuruku ani funteni a ka bon ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ kosɛbɛ kunu a jirala k'a fɔ lakana sabatibaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilaka minnu ni olu ye polisiw ye olu kɔni caman solila ka don ɲɔnɔ waasa min ye sɛgɛsɛgɛliw u na se ka kɛ koɲa in na cogoya min na Sumu Yatara halisa ale ka walawalaliw an b'a ɲɛmadaw fɛ hali bi ka kɛ ni waleya mun kɔni bala ka kɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ kunungo juma mun kɔni ye polisilakaw ye olu ye ɲɔnɔ maaba caman kɔni minɛ fo ka taa se ɲɔnɔ dugutigi yɛrɛ ma hali bi ka kɛ waleya mun kɔni talen don ka ɲɔnɔkaw kɔni sɛgɛrɛ ni wagatinin na a jirala k'a fɔ polisilakaw kɔni jiginna ɲɔnɔ juma don o kɛra sababu ye ɲɔnɔ maaba caman kɔni minɛna u fɛ fo ka taa se a dugutigi yɛrɛ ma mun kɔni ye dugutigi den kelen o fana minɛna dugutigi yɛrɛ nɔfɛ ni maa kɔfɔlen ninnu labana ka taa ɲɔnɔ mɛri fana minɛ u labana ko o kɔni bila wa kunnafoniya dɔ y'a jira fana k'u labana ni ka dugutigi kɔni bila nka mun kɔni ye denmisɛnnilaka caman ye o caman minɛnen don ni maa kɔfɔlen ninnu fɛ nka olu kɔni ma bila an bɛ wagatinin mun na fɔlɔ siranya ani jɔrɔ kama baara kɔni ma kɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ kunungo juma don mun ye suguba yɛrɛ maasi ma taa sanni ni feereli la baara kɛra yɔrɔ kelen mun na o kɔni kɛra ɲɔnɔ yɛrɛ kɛnɛyaso n'an b'a fɔ ma ko dɔgɔtɔrɔso o hukumu kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Isaka mun kɔni kun ye ɲɔnɔ komisɛri ni a fatura kɔni a su kɔni nana an ka faba kɔnɔ a su bɛ hôpital Jimali yɛrɛ kɔnɔna na ni wagati na ka kɛ ni waleya mun kɔni bɛ ɲɔnɔ n'a kelen do jɔrɔ ani ami ni mɔgɔ caman kɔni y'a fɔ ko gazi kelen do ka yɔrɔ bɛ labɔ o kelen do ka dankarikɛ dɔ yɛrɛ ka kɛnɛya la an ka lakana minisiri ale ye laseli dɔ kɛ ale y'a jira k'a fɔ ni waleya in kɔni konen do wa maa o maa nɔ de mana ye ni waleya in kɔni na i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya bɛ boli i kan minisiri labana ni ka tasi
bila kɛ ka taa maaw yɔrɔ la maaw ma bɛ ni somɔgɔw de kɔni fatura ni waleya senfɛ ani ka nɔgɔya dale kɛ ka taa maaw yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ n'u kɔni banana ni wulikajɔ in kɔni senfɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka na ni basigi ye ɲɔnɔ kɔnɔna na. An bɛ dugawu kɛ halisa maliden fɛn fɛn ni o ni tora jihadi ninnu na kabini san 2012 ka se bi ma kabini lakana sabatibaw la a ka diya malidenw yɛrɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an kun ye a fɛnɛ fɔ bakurubaw la université min ni a bɛ wele ko franco araba kankun musa ni madrasadenw yɛrɛ ka sanfɛ kalan don olu ye baaraba dɔ kɛ bi sɔgɔmada in na wasa min ye madrasadenw ka kalankɛminɛnko o na se ka sabati cogoya min na baara in kɔni sabatira madrasa karamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen nɔ o ni nin yɛrɛ sanfɛ kalanso kofɔlen maaw wasa u na se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogoya min na wa a jirala k'a fɔ min ye silamɛya ani mali yɛrɛ tabiyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafasa cogoya min na Amina bɛɛ lajɛlen bolila o kan Sumu Yatara ale kun bɛ teleɲɛta tɔgɔ la ani a ka jatala Basali Fuɲare u seginna ni min ye an b'a ɲɛmadaw fɛ. ɲɔgɔn dalajɛba kɛra an ka madrasa karamɔgɔw fɛ yen nɔ kankun musa yɛrɛ ekɔlisoba kɔnɔna na ɲɔgɔn dalajɛ in kɛnɛ kan mun ye an ka silamɛw ka jɛkuluba bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma o conseil islamique ale ye représentant tun bɛ yen nɔ fo ka taa se commune yɛrɛ mairie ma ka fara imama ani DNF yɛrɛ représentant kan o kɛra sababu ye ni nin kɛra nɔrɔma in baara bɛɛ daminɛna ni kuranɛ kalankan ye. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. Ni ɲɔgɔn dalajɛ in baara bɛna boli tile 2 kan mun bɛna daminɛ bisibiri ni ka taa kun cɛ sini dimanche ka bɛn septembre kalo tile 22 ye. ɲɔgɔn dalajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ye madrasa karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan yaasa u ka se ka kitabu bila sen kan o ka kɛ sababu ɲuman ye madrasa den bɛɛ lajɛlen ka kalan kɛ ni kalansen kelen ye ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Mena kan. An bɛna tile 2 ɲɔgɔn ye de kɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya an bɛ fɛ ka madrasa karamɔgɔw k'u ka baara nɔgɔya u bolo ni sira jumɛn o ye ka se ka kitabu dɔw dilan minnu bɛ bɛn ni an ka programme officiel ye kitabu bɛɛ ma bɔ i bɛ taa sɔrɔ baara kɛra dɔw de kan mais baara ma kɛ programme bɛɛ kan donc baara ma kɛ minnu kan an bɛna essayer ka baara k'o de kan fɔlɔ dans les temps à venir an bɛna tila ka baara k'a tɔ bɛɛ lajɛlen kan pour que a se ka kɛ kitabu ye kitabu min n'a labɛnna pédagogiquement an ka baaraw ka se ka nɔgɔya an bolo. Alhamdulillah mɔgɔw bɔra Mali fan bɛɛ k'a daminɛ Kayi fo Gawo mɔgɔw bɔra bɛɛ lajɛlen na région kɔnɔnaw ani cercle fana na ka fara Bamakɔ fana na environnement fana kan donc bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan. Ni ye an ka jamana yɛrɛ kalanso ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ madrasa kalan bolokɔfɛ fɛn tɛ tuguni sabula ɲɔgɔndaba min bɛ kɛ san o san an ka sanfɛ ekɔliw la n'an b'a fɔ ma ko bagi maa min ye o jɔnjɔnba ta ɲina o ye madrasa ekɔliden dɔ de ye o kɔrɔ b'a jira ko madrasa kalanso kɔni man kan tɛ ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye. Saban ko madrasaw tun ye falatɔw de ye fɔlɔ miskinaw don fɔlɔ an ka Mali kɔnɔ yan madrasa karamɔgɔw tɛ jate madrasa kalandenw tɛ jate ni maa min den don madrasa la u bɛ ɲininkali kɛ n'a tila kalan na a bɛna mun kɛ o tuma jaabi o tuma nka ni Alahu Taala sɔnna bi madrasa karamɔgɔw ni ekɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye k'a da an ka gouvernement ɲɛnama ninnu ka baaraw kɛ même que mɔgɔ caman kɛ ɲɛna ko denmisɛnninw bɛ taa lycée la ko silamɛya kalan ka dɔgɔ a la o dɔgɔyali o ka fisa ni u ma kalan yɛrɛ sɔrɔ ka taa université la sisan an ka denmisɛnninw bɛ don kabini 10e na gouvernement b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen en charge o fɔlɔ an m'o sɔrɔ n'an ka denmisɛnninw nana o sɔrɔ ka taa université la ka kalan kɛ ka arabukan kalan ka tubabukan kalan o bɛ se ka don fonction publique la an bɛ se k'a fɔ ko baara ɲɛna an bolo sisan tɛ baara ɲɛ n'o tɛ fɔlɔ miskinaw ani falatɔw de y'an ye madrasa karamɔgɔw b'o cogo la madrasadenw b'o cogo la o tuma baara a bɛ ka commencer ka ɲa bon atelier min b'a ka kɛ nin an bɛ tɔnsigi min na nin ye o y'a sigikun ye min ye ko ka se ka kitabu dilan madrasadenw yɛrɛ bɛ se ka min faamu an yɛrɛ ka jamana niveau la n'o kɛra don an bɛ se ka fɔ baara a ɲɛna. maa minnu b'a la ka ni atelier nɔrɔma in kɔni baara kɛ u bɛɛ kelen don k'u ŋaniya kɛ kelen ye k'u diinɛ kɛ kelen ye k'u hakili bila kelen ma n'o de ye madrasa ekɔliw bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogoya min na an ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ se ka bɛn cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na sabula fɔlɔ wagati tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ madrasadenw kun kelen don falatɔ de ye mɔgɔw kun b'u ban k'u den don madrasa ekɔli la ko n'u tilala u bɛna kɛ mun de ye nka an bɛ wagatinin min na madrasa ekɔlidenw b'a la ka sanfɛla sɔrɔ kosɛbɛ. O kunnafoni de bɛ an bila ni ka an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoniw la.
Centrafrique jamana kungago kibariyaw la ni ma beba kalama ma min be ma fla minu be ni ulu kon ye ma ye ma minu kon nu mina me jien serge nani kiriblo kon fe nu o ye CP kon ye ajira ka fo ko fem ye CP yera nyama nu ya a procureur ye Fatou Bensouda akon jira ka fo ko fem ye juma temele ko nu be na septembre kalo kle muga kon ma ko akon kun keme ka gave do bokada ya sa fem ye ka sega ma dama ma fla nyona nu ye Patrice Ngey Sona nu ye Centrafrique ma doye fo ka tase Alfred ye katom ka sega ulu jalaki cogoya mina ka jira ka fo ko ni mama sina nu nazaro bi min wele ko crime de guerre ka kele ka kolokolo ani crime contre l'humanité ka man ka soroka adamado ni kon boronto ko nunu fla ko oyo bara de ke ka ta samba fla ani ta ani saba kana bla samba fla ani ta ani nani kon kono ko ni mama sina nu ko oye ni kolo ni bara jugu kon ke ka soro okumbi jakulu do kon nyama jakulu mi ni uba wele ko anti balaka ajira ka fo ko ni mama sina nu ni ma fla nu ko fem ye procureur ye cour pénal international ko akon be ka nyini fem ye juju kon fe kiriblo mo fe kirikelo kon fe o ka ko bela jeleke o kani mama sina nu kusaku jalagi ka gafe bo ka daku jalagi cogamina yasa o na tabla fem ye bogo jenle kon nyama o ka sega kiri cogamina o de ko kun kono ajira ka fo ko Fatou Bensouda ayaka gafe kon boku larawe ka konana ko bela jele kon ka jense fem ye kerengere nyana ka shoni sigi geleya min dola fem ye décembre kalo kle duru samba fla anita ani saba o ye bara jugu min ke maula ola o de ko kun kono ajira ka fo fem ye Patrice Ngey Sona ye ajira ka fo ko o de ye ni kelen ka sega alabe o de ko kun kono anora aka barakela sa nu o ye Alfred ye katom ye o de kumbi fem ye man nu kon nyama fem ye o ya aka jekulu ye ka soroka silamew ka o sebe koro fa sugu kon kono ka soroka fo ko oni jekulu dobi nyongona jekulu mi nu uba wele ko le seleka ko nga o ye ni bara che jugu bela jeleke sugu fie konna ma shima seleka ma kon ye ko o kon fala o fe seleka yera kunye ma ye jekulu mi ni ukun keme ka Michel Joto jako takatu bla fanga konna ko o ko koni ko o ko ye ko min kon maseka fam kusebe o de ko fe fem ye kuru kiriblo ma do yera fana kon be ni ubu wele ko Eric Iverson ale fana kon ye jola bado ta nu ye prevu ye ko o nyefo minu kon be ni ma fla nu kon jalaki kusebe kasega ma do fana nyininga ma minu kumbi o ka jakulu la nu ye anti balakaye ni o ye maw fa seba koro juguya uluka fem o nazaro be min wele ko témoin uluka dantigelu kasega ajira ka foko ni mama sina nu kon ko o ye ni bara che jugu kon ke ajira la ka fo ni mama sina ye ni bela jele fo ka foko o ye maw fa ka soroka arabu fa ani ka islameo seba koro fa ko ka soroka fem ye maw ka o dogo ni min ye o de ye ka be demsenu kan ni o ye teni musoyata nasrafe ajira la ka fo ni mama sina nu o ye dugu minu fana kon seba koro buruja ni kofe ni o ye yalo ke berberita fo ka tase genma o ye ni bela jele kon ta ka larawe o kofe sa ma do de be ni o ye Patrice Ngey Sona ye kuma o bela jele kon bale ale kon segla kata akon bla fem ye CPI nu ye kiriblo ye o kaso kon kono ka soro fem ye jiji yere ni o ye jiji ka nyema ale kon ma nyefolke mo ye mundela asegla kata kaso kon kono Nigeria jamana kungango kibariyaw la adamadenya magento min be ni o ye ONG dɔw ye ni olu ka baara ye ka wuli ka se maaw ma ka se ka fɛn ye u dɛmɛ n'u bɛ degun kɔnɔ k'u furakɛ ani ka balo di u ma cogoya min na a jirala k'a fɔ o magɛnsɔn min be ni o kun sigin bɛ fɛn ye Nigeria dugu la n'u b'a wele ko Maiduguri a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Nigeria finitigilakaw ko u kɔni taala firi u kan k'a jira k'a fɔ ko u ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ u k'u ka minɛnw ta ka bɔ u yɔrɔw la u ka baarakɛso u ka a datugu o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye ni cakɛyɔrɔ ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ma se ka fɛn ye ɲɛfɔli ɲuman foyi sɔrɔ a la mun de la o y'a fɔ ko u ka ni baara in kɔni dabila ka sɔrɔ olu ka baara de ye ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka kɔngɔ kɛlɛ cogoya min na ani banajugu min bi maaw la gɛlɛya bi maaw kan yaasa ka se k'o kɛlɛ o de hukumu kɔnɔ fo kuna sini ko ni o bɛnna alamisa kɔni ma finitigilakaw ka ɲɛma min kun be ni jɛkulu in kɔni ɲɛma jɛkulu min finitigilaka minnu taala fɛn ye ni cakɛyɔrɔ in kɔni datugu ni o ye colonel Isa Ado ye ale sɔrɔla ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka jira k'a fɔ ko fɛn ye ni cakɛyɔrɔ in ye ni o ye adamadenya magwɛntɔ in ni o ye ONG in ye k'u ka baara ti dɔwɛrɛ ye dansaka wale kɛba minnu bɛ Nigeria n'u ye diinɛ kɛrɛnkɛrɛnlatigi maa dɔw ye ni u b'u wele ko Boko Haram ko ni jɛkulu in n'u ye ni ONG u ka baara ti dɔwɛrɛ ye ka wuli ka se u ma k'u dɛmɛ dumuni ta nasira fɛ fo ka taa se furaw ma ko k'a sɔrɔ olu ye ɲɛfɔli k'u ye waati caman k'a fɔ ko u bɛ baara cɛjugu min na u ka a dabila ko nka u bɛɛ n'a ta u ma se k'a dabila o de ko kun kɔnɔ u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ ka baara min kɛ u ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔngiri Nigeria kɔni kɔnɔ o de ko kɔfɛ ni ye nin adamadenya tɔn fɛn ye nin cakɛyɔrɔ adamadenya magwɛntɔn in kɔni ye
Nigeria o kon ma se ka fɛn ye jabi kon di ni ko in nun kon kan nga u ye laɲini min kɛ fɛn ye Nigeria faamaw kon fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ baara dɔ de b'u bolo u ka se ka o baara kon waliya fɛn ye menjuguri cogoya min na o baara tɛ dɔ wele ye ka maaw kon magɛn gɛlɛya bi maa caman de kan a yɔrɔw la maa caman bɛ fɛn ye jiko gɛlɛya b'u la baloko gɛlɛya b'u la olu b'a fɛ k'o furaw de kɛ u la wa u ka kuma kɔnɔ y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni sɛgɛn b'u kan o yɔrɔ la u bɛ taa fɔ maa miliyɔn caman kɔnɔna L'Amérique jamana kungango kibariyaw la kɛrɛnkɛrɛnɲɛna maa dɔ bɛ yen ni u b'a wele Greta Thunberg a jirala k'a fɔ fɛn min ye Suède jamanaden yɛrɛ do ko ye ko a jirala k'a fɔ fɛn min ye juma tɛmɛlen olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taama dɔ kɛ nazaraw bɛ min wele ko marche pacifique ka taama o bololagolo k'u ka dusumakasa jira a jirala k'a fɔ a ye denmisɛnnin minnu kɔni fara ɲɔgɔn kan a denmisɛnninw lakɔliden fɛn min ye jardin fɛn min ye fo ka taa se lycée camancɛ kalan ani fɛn min ye dugumakala foribaw fo ka taa se sanfɛ kalan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko u ye nin bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taama cogoya min na ka jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen la u ka wulikajɔ kɛ u ka se ka fura ɲini fɛn min ye waati yɛlɛma min bɛ yen ni o bɛ se ka na ni fɛn min ye gɛlɛya ye don nataw la ka se ka o fura ka se ka sɔrɔ u la cogoya min na ani fɛn min ye ka wele bila denmisɛnninw ma denmisɛnninw minnu bɛ yen ni olu de ye sini ɲɛsigiw ye ka se ka fɛn min ye waati yɛlɛma gɛlɛya ka a ɲɛfɔ u ɲɛna cogoya min na a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye don nataw la o kan ka baara jumɛn o de kɛ yaasa fɛn min ye o gɛlɛya na se ka wuli ka bɔ o kan a jirala k'a fɔ ko fɛn ye juma tɛmɛlen sa u kun bɛ maa 300 bɔ ɲɔgɔn kɔ u kɔni bɛ u kɔni bɔ ni u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa fɛn ye yɔrɔ dɔ kɔni ni u b'a wele l'Amérique jamana kɔnɔ Wall Street ka se ka o tɛmɛ sira ka o bɛɛ lajɛlen kɔni k'o datugu ka se k'u ka dusumakasa jira cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o de sen fɛ ko a bɛ n'a fɔ o bɛ laɲini min kɛla o laɲini faamaw kɔni ye o kɔni lamɛn a jirala k'a fɔ ko fɛn ye l'Amérique jamana kɔni na jamana faama 600 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni na taa sigi ani ka fara ni denmisɛnnin masina ninnu kɔni kan yaasa fɛn ye ɲɛfɔli na se ka kɛ cogoya min na fura min kan ka sɔrɔ u ka laɲini na ani waati yɛlɛma u ka se ka a waati yɛlɛma ka se ka a kɛlɛ cogoya min na yaasa fɛn ye lafiya bɛ se ka na wa fɛn ye u ka ɲɛfɔla kɔni y'a jira k'a fɔ u ni faama minnu bɛna taa sigi ani maakɔrɔ minnu bɛna taa sigi ko a bɛna kɛ u kɔni bɛna denmisɛnnin ninnu ka hakilila ka ta ka don ba la yaasa fɛn ye olu ka laɲini min bɛ ka kɛ o laɲini na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na Algérie jamana kungango kibariyaw la n'a fɔ fɛn ye a kɛn bɛ laada ye fɛn ye Algérie jamana kɔnɔ cogoya min na n'u ye juma o juma maaw nabɔ k'u ka dusumakasa jira yaasa yɛlɛma min bɛ ka ɲini fɛn ye Algérie jamanadenw fɛ o yɛlɛmaw na se ka lasabati cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko juma tɛmɛlen kunungo a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Algérie jamanaden caman kɔni ko o ba caman ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɔnbɛ yaasa ka se ka t'u ka dusumakasa jira cogoya min na ko nin bɔli bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ k'ali n'a sɔrɔ fɛn ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka fanga mara bi ni u y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye kalafili u nana kalafili kɔni labɛn kalafili min n'u o kan ka kɛ ni o kuma yɛrɛ fɔla dimanche tɛmɛlen n'u ye kari tɛmɛlen septembre kalo tile 15 ko nka nin bɛɛ n'a ta fɛn ye Algérie jamanadenw kɔni ye u kɔni bɔla k'a jira k'a fɔ o kalafili ko kuma min bɛ ka fɔ petu ko u kɔni tɛna jɛn ni o ye k'a sababuya kɛ ko jamana bi lahala min na bi maa tɛna to o lahala kɔnɔ na yaasa ka se ka kalafili ɲuman ko o labɛn cogoya min na o ka kumaw kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko ni kun ye jateminɛ kɛ Algérie yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Bad El Oued ka bɔ ni dɔw yɛrɛ ko place du 1er mai ka bɔ o yɔrɔw la ko maa minnu bɛ yen n'u ye nin tɔgɔma ninnu kɔni kɛ ko u kɔni kun kɛmɛ o caman ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'u kun sin fɛn ye Algérie faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma yaasa u na se k'u ka dusumakasa kɔni jira cogoya min na wa a jirala ko nin taama in kɔni sen fɛ fɛn ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ nin taama in kɔni labɛn ko olu kɔni ka ɲɛmaa caman ni u b'u ye chef de file de la contestation ko o caman kɔni minɛna ni k'u datugu fɛn ye Algérie faamaw kɔni fɛ wa a jirala fana ko ni ye kun ye juma tɛmɛlen taamadenw kɔni jateminɛ i kun b'a ye ko a bɛ waati jan bɔ ko nin maa hakɛ kɔni kun ma bɔ fiyewu k'a fɔ ko o na taama o de hukumu kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ min kɔni de nɔfɛ kalafili in de ka bɔ a jɔkɔrɔ yaasa fɛn ye Algérie na se ka sigi fɛn ye a sen ɲuman ka cogoya min na yaasa kalafili ɲuman a na se ka kɛ. Ni bɛ dansigi bi don kunnafoni la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw minnu ye anw sugandi ni ka anw kɛ aw ka kunnafoni di yɔrɔ ye an bɛ tasibila ani foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ ala ka Mali kolosuma.